bi muso caman de bɛ nɔ Kayi mara la n'u bɛ gɛlɛyabaw sɔrɔ u ka jigili senfɛ. O gɛlɛya fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ mun ye ɲɛgɛnɛbɔyɔrɔ ani banakɔta i b'a ye k'a fɔ olu bɛna bila ɲɔgɔn na. O bana mun ni o bɛ wele ko ɲɛgɛnɛbɔnbana a kɛlen don bi ka muso caman de ka ɲɛnamaya ka don galama la. Ɲɛgɛnɛbɔnbana in bana façon jumɛn yɛrɛ don? Professeur Gawusu Sogoba ale ye chirurgien Kayi hôpital Fuseni Dawula. Nin bana in ye lujura bana dɔ de ye. Parce que ni den ma se ka bɔ an b'a ye sugunɛbara a b'o o dɛrɛ sanfɛ. Sugunɛbara yɛrɛ dɔrɔn tɛ parce que banakɔtaa yɔrɔ fana bɛ kɔfɛ a bɛ se k'olu fila bɛɛ dɛrɛ. An b'a ye tuma dɔw la a muso ninnu ta tɛ kelen, sugunɛ dɔrɔn tɛ bɔn mais sugunɛ ni banakɔtaa o bɛɛ de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Peseli matarafalibaliya o de bɛ kɛ sababu ye nin bana in ka bila muso caman na. Professeur Gawusu Sogoba. N'a ma peseli kɛ jiginni kɔni bɛ kɛ laalako de ye. Jiginni dun tɛ laalako ye tuguni an tɛmɛna yɔrɔ ninnu kan. Donc n'a yera k'a fɔ k'i tɛ se ka jigin i kan ka opérer de. Mais mɔgɔ minnu tɛ peseli kɛ yarɔ o tɛna se ka dɔn. Donc peselikɛbaliya o de bɛ na n'a ye mais fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye muso kana peseli kɛ musakako ani cɛ ka décision ani yɔrɔ yɛrɛ cogoya olu bɛ se ka kɛ sababu dɔ ye. A ka fɔ la bi furakɛli kelen mun bɛ a la o ye opération de ye. Professeur Gawusu Sogoba chirurgien hôpital Fuseni Dawula Kayi. A furakɛli kɔni a bɛ kɛ ni opération de ye. An yɛrɛ b'a furakɛ yan nɔ. Mɔgɔ minnu bɛ yan minnu bɛ se k'a furakɛ a bɛ se mɔgɔ 7 fo mɔgɔ 8 ma yan nɔ. Ni Ala ma mun latigɛ kɛnɛya kama an tɛna se ka fɛn ko la mais caman de bɛ kɛnɛya. Caman bɛ kɛnɛya u bɛ se ka t'u ka furu la wala u bɛ denw yɛrɛ sɔrɔ. Jamana ka dɛmɛ kɔfɛ mun ye ba ɲuman kɛ jɛkulu tɔnw de b'u dɛmɛ baara ninnu fanba bɛɛ lajɛlen na walasa muso ninnu ka se ka dɛmɛ lase olu ma u bɛ se ka opération sɔrɔ cogo min na. Professeur Gawusu Sogoba. An ka faso dɔgɔtɔrɔso fana bɛ an dɛmɛ parce que a baara bɛ k'u ka yɔrɔ la ladaliw bɛ kɛ mais a musakaba bɛɛ de ye ONG de ye ka se ka muso ninnu lasɔrɔ ka se ka na n'u ye k'u furakɛ ka u lasegin a musakaba bɛɛ de ye ONG donc an b'u fo u ka baara la halisa an jigi bɛ ONG kan u ka se k'an dɛmɛ nin baara in na pour que muso ninnu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ. An ka jɛ an ka nin muso in yɛrɛ ka seerali lamɛn bana in ale y'a sɔrɔ cogo min na. Sisan de jiginna tili naani kɛra ma ɲɛgɛnɛ sɔrɔ bon duurunan ɲɛgɛnɛ commencera ka bɔ a bɛ wɔyɔkan de ka jigin n sen fɛ. Sisan o kɛni n delila cɛ kɛɲɛbankaw ɲininka n'u bɛ se k'a furakɛ u ko ula baara tɛ o ye dɛ ko an ka taga Kayi. A bɛ sinsin a kan ba ɲumankɛ jɛkulu tɔnw u bɛ dɛmɛ mun lase olu ma o de kɛra sababu ye bi ale ka opération ka se ka kɛ. U bɛ an wele an na numéro la an bɛ taga sisan ni an tagara an na dumuni ni wani an layɔrɔ sara wani furakɛli sɔngɔ olu yɛrɛ de b'a bɔ. Furakɛsɛ minnu bɛ kɛ mana kɔnɔ an bɛ sigi wala sanni baara ka daminɛ u bɛ dɛbɛn san ka di an ma an bɛ da o kan. Nin bana in kɛlen don sababu ye ka muso caman k'u bɔ u ka furu la caman kɛlen don kɛrɛfɛden yɛrɛ fana ye. Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.